Surunya dɔrɔn, ko dɔ ko lajarabiw tɛmɛna ale kan. A dɔw ye mun ye? Dɔ de tun y'a don kaso na. Ale bɔlen kaso na, fo ale découragera batow ni fɛnw na, balimaw sinjiw an'u tɛ bɛn. An bɛ bilasirali jumɛn kɛ? An bɛ bilasirali min k'i ye, sɛtanɛ de donn'i la. I yɛrɛ bɔ sɛtanɛ bolo, i ɲɛsin alabato ma. Auzubillahi mina shaitani rajim, i k'o caya. I ka siran Ala ɲɛ, i k'i dusukun kalasi. Farilasali 5, i k'u matarafa. Junubu minnu b'u bolo, tuubi ka b'u la. Lajarabiw ni hadamaden ni lajarabiw dar'i kan, i yɛrɛ jate minɛ fɔlɔ. Ni ko gɛlɛyar'i ma, lajarabiw nana, i yɛrɛ jate minɛ. Ala sɔsɔ minnu b'i bolo, junubu minnu b'i bolo i ni Ala cɛ, mɔgɔw bɛ min kalama, mɔgɔ tɛ mun kalama, tuubi ka b'o la, ka sagi ka taa Ala ma, ka Ala bato caya, k'i dusukun kalasi, ka jikiru caya. N'i bɛ se ka kuranɛ kalan, i bɛ kuranɛ kalan caya. Awuzubilahi mina shaitani rajim, k'o caya. Donc i bɛ don nin aya kɔnɔ: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a. A fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna u yɛrɛ kan ka junubu caman kɛ, u kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la, ni Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. Bon, ni e kɛra sa ka jigi tigɛ k'a kɛ komi n ye junubu minnu kɛ, n dusu kasira, n ka to Ala sɔsɔ ni Ala kota la, o ye sɛtanɛ de. Hadamaden hadamaden fana ni jigi tigɛra Ala ka nɛɛma fana na, n'a ka junubu yafa fana la, o fana y'a damana lajaba de. Alqanutu min rahmatillah. Ni hadamaden fana ni jigi tigɛra Ala ka nɛɛma la, wa man yaqnatu min rahmatillah illa alqawmu dalun. Mɔgɔ jumɛn bɛ jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la ni mɔgɔ fililenw tɛ, u bɛ tɔɲɔlikɛlaw? Wala hadamaden n'i kɛra cogo cogo fana, kana to ka jigi tigɛ Ala ka nɛɛmaw fana la, kana to ka jigi tigɛ Ala ka junubu yafaw fana la. O fana y'a damana junububa de. Wala i siran Ala ɲɛ, i ka sagi ko, i ka tuubi, i ka ɲɛsin Ala bato ma. Fana ko ale balimamuso dɔ, a cɛ nana d'u ma, a bɛ so kɔnɔ u bolo yɛrɛ, a bɛ san 2 ɲɔgɔn bɔ. Bon, k'a balimamuso furulen de tun bɛ cɛ bolo. Cɛ nana bila a somɔgɔw ka so san 1, san 2 ɲɔgɔn, a bɛ yen. Bon, cɛ tɛ jɔ n'a ka musakaw ye, den b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, u nana mɛn o lahala la. Bon, muso ko ko finalement, tiɲɛ la, ale tɛ se ka to nin na tuguni, ale yɛrɛ de bɛ baara kɛ ka den balo, cɛ ka fɛn t'a la. Bon, a ko vraiment ale bɛ furu mɔgɔ wɛrɛ ma. Bon, don min na cɛ y'a mɛn ko muso bɛ fɛ ka furu mɔgɔ wɛrɛ ma, ko k'ale ma muso bila. Bon, ko kɔni nin ko bɛ yen nɔ, olu ko k'olu bɛ nin kamanagan na, cɛ fana bannen don ka muso bila. Yala k'u bɛ se ka mun kɛ? Bon, ko dɔ ko ayiwa, ale cɛ, ale na cɛ bilala ɲɔgɔn na, ko a cɛ nana bila ale ka faso kɔnɔ, ko a y'ale bila wa? Ko cɛ taara bila faso kɔnɔ, ko a mɛnna, cɛ ma kuma, ko sisan ale b'a fɛ ka furu, ko cɛ ko ale m'ale bila, k'olu bɛ nin kamanagan kɔnɔ. I ka walijuw bɛ yen, an y'o de fɔ. Furuko mankan minnu filɛ nin ye, fatawa t'o o ban. Abudulayi Kusayiri, a ye bilali sira ɲuman kɛ nin na k'a fɔ furukɛ to ni furuko, e muso ka to ka dɔnnikɛbaga wele, nin bin ka bɛ kɛ cogo di? E cɛ b'a fana, ayiwa, dalen bɛ dɔnnikɛbaga, a b'u wele, nin bɛ n bolo, a bɛ cogo di? Nin b'a dɔn, nin dɔnnikɛbaga b'a ta fɔ yan fɛ, nin b'a ta fɔ yan fɛ, o tɛ foyi régler furuko la, a b'a ɲagami ka taa de. Ayiwa, ko mɔgɔ man ka kuma furuko yɛrɛ la illa kawasul ulama. Hali dɔnnikɛbaga bɛɛ, a ko dɔnnikɛbaga bɛɛ tɛ se ka kuma, dɔnnikɛbaga bɛɛ man ka kuma furuko yɛrɛ la. Dɔnnikɛbaga kɛrɛkɛrɛlenw, rasikuna fil ilm, dɔnnikɛbaga kɛrɛkɛrɛlenw, a ko olu de kan ka kuma furuko la. Hali dɔnnikɛbaga bɛɛ ka kuma yɔrɔ tɛ furuko ye. Wala an bɛ min fɔ i ka walijuw bɛɛ, i ka ko lase i ka walijuw ma. I ka walijuw, i b'a sɔrɔ karamɔgɔw dɔ bɛ, olu fana dalen b'o la, ou bien u bɛ dugu min na, alimamiw bɛɛ, dɔnnikɛbagaw bɛɛ. Cɛ fana ka mɔgɔw, i b'a sɔrɔ o fana dalen bɛ ayiwa karamɔgɔw dɔ la, u bɛ yɔrɔ min, alimamiw bɛɛ, dɔnnikɛbagaw bɛɛ. N'i ka ko lase i ka walijuw ma, n'i ka walijuw n'u ye i ka cɛ wele, ou bien u y'u ka cɛ ka mɔgɔw wele, u dalen bɛ dɔnnikɛbaga minnu ma, k'u wele k'u sigi, bɛɛ k'i cogo fɔ, ka lahalaw fɔ, ko sababu bɛ mun ye, Ala b'a yir'u la, u b'a kɛ. An bɛ min f'u ye, o ye o de ye. Bon, ko dɔw ko ɛwa, dɔw ko salon u ye tawusiri kɛ, k'u ko u bɛna o tawusiri kuranajigi kɛ ɲinan, u bɛ wari ɲini la, ale bɛ se k'a ka wari dɔn. Ninnu ye bidiyaw de ye ani wari ɲiniw. Ninnu ye bidiyaw de ye ani wari ɲiniw. Kuranna tawusiriw kana kɛ wari ɲini kama. I b'i ka kuranna tawusiri minnu kɛ, dɔnnikɛbagaw, a ka kɛ ni dusukun kalasi de. I bɛ dɔnni min di, i bɛ dawa min kɛ, i bɛ tawusiri min kɛ, i dusukun kalasi de pour ka mɔgɔw yɛrɛ nafa de. Karamɔgɔw, dɔnnikɛbaga, dawakɛla, i ka dawa yɛrɛ ka mɔgɔw nafa de, fo i dusukun ka kalasi. Ni dusukun ma kalasi dawa la, a b'a kɛ k'a kɛ diɲɛ nafa de kama, diɲɛ kow de kama, tɔgɔw de kama, jɔyɔrɔ ɲiniw de kama. O ye kuma de, a bɛ nɛn dɔrɔn de kan, a ma bɔ dusukun kɔnɔ. Awa, a tɛ mɔgɔ nafa. Kuma min kalasira, o de bɔra dusukun kɔnɔ, o de bɛ silama mantonw nafa. Wala ninnu ye bidiyaw de ye diinɛ kɔnɔ. K'a fɔ an bɛ tawusiri minnu kɛ sunkalo la, ayiwa, ɲinan sunkalo ni sunkalo wɛrɛ surunyana de, an b'o o tawusiri dafa kɛ ka duwawu kɛ, mɔgɔw bɛ wari di. O kɔrɔ ye mun ye? Parce que karamɔgɔw filɛ, n'i tɛ baara la, sara jɔlen t'i ye. Nin wagati ka gɛlɛn karamɔgɔw bolo dɛ. Sunkalo dɔ in tɛmɛna, an ɲɛsilen bɛ dɔ in na, i b'a sɔrɔ karamɔgɔw pɔsiw, u ka jifa lankolonyɛnen don. Donc olu ye nin kɛ fɛɛrɛ ye sisan. Nin kalo min b'an ka jiba lankolonya sɔrɔ, sunkalo dɔɔni dɔɔni bɛ sɔrɔ, kuranna dafa in ka bila o la. Kalo min n'an jifa bɛ lankolonya, an n'o kɛ kuranna dafa ye, dɔɔni na sɔrɔ sani sunkalo ka se. Ninnu ye wali nafolo duw ni bidiyaw de diinɛ kɔnɔ. Mɔgɔ kan'i ka wari dɔn ninnu na. Fantan minnu bɛ, ni fantanya b'o la, donc o yɛrɛ b'o dɔn. Dɔnnikɛbaa sabatilen minnu bɛ, dusukunkalasi b'o la, sunna karamɔgɔw, t'i ka wari dun olu ma. Mais nin ko sugu ye bidiyaw de diinɛ la, ni wali wariw ka ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan k'u dun. Ah, waaleykum salaam. Oh, ko ka juma kɛrɛkɛrɛ ni saraka bɔ, o bɛ lagasara kɔfɛ. Ka juma kɛrɛkɛrɛ ni sarakati bɔ ye, i kana a kɛrɛkɛrɛ ni sarakati bɔ ye. Juma dɔ kɔni, e ka sarakati bɔ ka kɛ, mais e ka laɲini ka kɛ k'a kɛrɛkɛrɛ ka bɛn juma ma, i ka sarakati bɔ ka caya a la. N delila k'o fɔ n ko Buni Usɛmin rahimahullah, ale tun y'a bila a yɛrɛ kan, juma juma a bɛ sarakati dɔ bɔ. Mais a yɛrɛ nana jate ye, nin kana kɛ n bolo biriya ye. A ko ale labanna bɛ jumaw dɔ bila. Wala i bɛ jumaw dɔ bila, kana a kɛ a kɛrɛkɛrɛ k'a bili k'a ka damana sigi komi sunna, fo juma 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 fo ne ka dɔ sarakati de. Kan'o bila i yɛrɛ ka ko sabati, o bɛ don bidiya idafiya kɔnɔ. Sarakati in yɛrɛ tɛ bidiya ye dɛ, mais i ye awa a kɛrɛkɛrɛya k'a bila i yɛrɛ kan k'a kɛ a damana laada ye juma juma, o damana laada de bɛ kɛ bidiya ye. Wala i bɛ se ka jumaw dɔ bila pour a kana k'i bolo bidiya ye. Bon, lagasara kɔfɛ nafila tɛ, lagasara kɔfɛ nafila tɛ. Awa, ka ɲininkali filanan ko yala lagasara kɔfɛ nafila bɛ wa? Lagasara kɔfɛ kuma sale nafila tɛ. Ciden ye nafila min kɛ lagasara kɔfɛ, o ye sali fana kɔfɛ arakan fila de. Sugulafɛn dɔ nana ye ciden sugula, a y'a sali lagasara kɔfɛ. Ko ciden ka laada tun de, n'a ye min kɛ, ale bɛ don ma kari siɲɛ kelen. Parce que don dɔ la de, ciden lagasara kɔfɛ, a tun bɛ Umu Salamata ka yɔrɔ la, a furumuso. Lagasara kɔfɛ a salira. Umu Salamata ko a ka jɔnmuso ma ko taa ciden ɲininka, n'i y'a sɔrɔ a bɛ sali la, i b'a makɔnɔ, n'a tilala. N'i y'a sɔrɔ a tilala, i b'a ɲininka ko ale ko sali tɛ lagasara kɔfɛ, ale fana dun b'a kɛ ka sali lagasara kɔfɛ. Ciden taara, wa a ka ciden taara ciden ɲininka. Ciden ko ɔhɔn, a ko sali fana kɔfɛ arakan fila m'o de sali, n b'a kɛ k'o de sali sisan. Donc ciden sabatira ka siɲɛ kelen. Donc dɔnnikɛbaw ko mɔgɔ tɔw tɛ dɔn nin na, dɔnnikɛba sale. Donc lagasara kɔfɛ nafila tɛ. Ah, bon, ko an balima dɔw ka ɲininkali, a bɔra Kɔdiwara, ko ale y'a ka wari de bila banki la k'a mara, wari in mɛnna ye. Ko ale tun t'a dɔn ko dɔ bɛ fara kan, ko ale taara a ka wari ta, k'u ko 10,000 ɲɔgɔnna farala ale ka wari kan, 10,000 ni dɔɔni k'o farala ka ale ka wari. A b'o ta wa? I t'a ta, i b'a to yen de. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa jaru ma baghiya min riba. Ala yɛrɛ ko i ka riba to yen dɛ. A ko muminu, a ye siran Ala ɲɛ. Nafolo riba ni i bɛ ni min jidi i ka juru la, i bɛ min fara kan, farankan min b'i ka juru kan, o de tɔgɔ riba. A to yen, a y'a to yen. Ciden fana ko a ka to yen de. Tuma min a nana hajjatul wada, a ko o kullu riba jahiliyan mawduun tahta qadamai hatayn. A ko jahiliya la riba tun b'aw bolo, n y'a bɛ bi n sen fila kɔrɔ yan. N ye riba fɔlɔ min bi, n binankɛ Abasu ka riba, maana n binankɛ Abasu ka juru bɛ mɔgɔ minnu na, n'a ye juru dɔ i la, ko n'i b'a sara i ka dɔ fara kan, i bɛ min fara kan, n y'a bi. A b'a ka nafolojɛ de d'a ma, mais min b'a fara kan, n y'a bi, n y'o fɔlɔ ta de bi. Donc riba i b'a to yen de, i t'a ta. Minnu ko ko min b'a fara kan, ko i k'a ta, i kana to banki la, bankitigiw kana taa silamɛw kɛlɛ n'a ye, ka taa don kɛlɛminɛw ni silamɛw la. Ibun Bazi ninnu, lezina dayimu, Ibn Usaymin ninnu, Sehu Salu Fawzani Fawzani ninnu, o ko i ta tɛ. K'a fɔ n'i y'a to i bɛ taa silamɛw kɛlɛ n'a ye, e ta tɛ o. Riba tɛ e ta ye, e ka nafolojɛ de y'i ta ye. Riba min bɛ to yen, n'i y'a to, e ta tɛ. Janko n'u taara silamɛw kɛlɛ na, k'o na junubu sɔrɔ a la, e ta tɛ. Kelen. A filanan, Ibn Usaymin bɛ la ewa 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 sababu segin nata a ka kitabu dɔ kɔnɔ, fatawa durusu wa fatawa fil haramil makki. A bɛ fɛn segin nati, condition segin fɔ, o fɛn o ko segin bɛɛ b'a tɔ o b'a yira i ka riba to yen, i kana ta fɛn segin. A bɛ sababu segin fɔ, o bɛɛ b'a yira i ka min bɛ banki la, i ta tɛ, i k'a to yen. Ne tɛ se k'o bɛɛ fɔ ko u tugu ɲɔgɔn na. A fɔlɔ ye mun ye? E ta tɛ. N'i y'a ye ayiwa n k'a ta, n ka taa sara, ko i ta de don. Ou bien n'i y'a ye k'u bɛ taa kafiriw kɛlɛ n'a ye, u kana taa kafiri kɛlɛ ni ka nafolo, i ta tɛ o. Riba tɛ e ta ye, o ye haramu de, e ta tɛ kɛlɛ. A ko filanan, min bɛ e bolo k'u bɛ taa a don kɛlɛminɛ la ka silamɛw kɛlɛ n'a ye, o ye e ka miiriya de, dankaniya t'i bolo o la. O ye ka miiriya de, dankaniya bɛ e bolo o la. Banki bɛ se ka perdi, kasara bɛ se ka banki sɔrɔ, nafolo in bɛɛ bɛ tiɲɛ, u bɛ perdi. I b'a sɔrɔ min bɛ to banki kɔnɔ, u bɛ se ka banki baarakɛlaw sara n'a ye, u bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ min tɛ ayiwa ka silamɛ kɛlɛ n'a ye. O sika de b'e la, o dankaniya t'e bolo k'u bɛ taa silamɛ kɛlɛ n'a ye, o dankaniya b'e bolo wa? O dankaniya t'e bolo, o tɛ fila ye wa? Mais n'i ye riba in kɔni ta, dankaniya jɛlen kɔni sɔrɔla i bolo, i ye riba ta. Jala mɔgɔ bɛ fɛn dankaniyalen kɛ, haramu dankaniyalen kɛ, ayiwa fɛn kama, fɛn min sikalen de b'a la, dankaniya t'i bolo wa? N'i ye riba kɔni ta, dankaniya b'i bolo, riba de t'an na. Nin tɛ fila ye, han? Saba. Ni nin kɛra saba ye sisan, e bɛ se k'a fɔ mɔgɔw i yɛrɛ kɔlɔsi, sobe de kana i sɔrɔ. Mais n k'i yɛrɛ sobe, n ka banakɔta dɔ n yɛrɛ la, n ka sugunɛ dɔ n yɛrɛ la, o kɔfɛ n k'i yɛrɛ kɔ. Ni mɔgɔ min ye riba ta ko e bɛ taa sadaka, i y'o dɛ. N ka haramu ta, o kɔfɛ n ka t'i yɛrɛ ɲin'a la. A bɛ komi ni mɔgɔ yɛrɛ nana ka banakɔta kɛ ka ayiwa i yɛrɛ ayiwa nɔrɔ ni nɔgɔ ni banakɔta ni sugunɛ ni sobe, o kɔfɛ k'i b'i yɛrɛ kɔ. Hakilima b'o kɛ, hakilima t'o kɛ. Nin ye joli ye? 4. Bon, a ko duurunan, delila nana kuranɛ ayaw la, delila nana ciden ka hadisaw kɔnɔ ko riba ka to ye de. Walakum ru'usu amwalikum, ala ko de a ka nafolo jɛ, o de y'a ta ye. La tujlimuna wala tujlamuna, mɔgɔw kana aw tɔɲɔ k'a ka nafolo jɛ in nagasi, a fana kana tɔɲɔli kɛ min bɛ fara ta kan k'a minɛ. Nin tɛ ko jɔlen ye wa? Wɔɔrɔnan, a ko yahudenw b'a dɔn, nasaraw b'a dɔn, kafiriw b'a dɔn ko silamɛw filɛ ka entrée min ta, u b'a dɔn cɔ ko riba de don. U b'o dɔn ko riba de don. Ni e ye riba in ta sisan ko i bɛ t'i yɛrɛ ɲini a la, yala ale b'a dɔn ko e bɛ t'i yɛrɛ ɲini a la wa? Ale bɛ nisɔndiya n'a ye de. An ye silamɛw ladumuni riba la. Kafiriw bɛ nisɔndiya n'a ye k'a fɔ n ye silamɛw ladumuni iriba la, u bɛ nisɔndiya n'o ye dɛ. A wolonfilanan, sɛtanɛ bɛ hadamaden nɔfɛ. E bɛ se ka iriba in ta ko n bɛ t'i yɛrɛ ɲinɛ a la. N'i na a ta a buguna i ɲɛ kɔrɔ, ou bien hadamaden ni fɛɛrɛ tɛ fara e ni iriba in nana dɔrɔn, i ye wɔba dɔ sɔrɔ, i b'a fɔ i jɔn ka dɔn nin nafolo kɔfɛ a juru bɛ na n'a bɔ, a bɛ bɔ tuguni yan, i b'a dun. Hali n'i y'a juru dɔ i yɛrɛ la, a dunna ou a ma dun. Wala donc an bɛ min fɔ dɔɔnikɛbaga minnu b'a fɔ ko a ta i ka sarakatu, u bɛ ka taa u la dɛ. Kayina man kana ni dɔɔnikɛbaga karamɔgɔ karamɔgɔ y'a f'u ye ko min bɛ banque la, a ta i ka sarakatu, a bɛ ka taa u ba la. A tɛ daga i k'a ta, i ta tɛ a to i bolo, a to u bolo ye, i k'i ka nafolo jɛ ta, o de salen don. Bon, iriba sisan n b'a tila tila yɔrɔma saba ɲɔgɔn na. N'a y'a sɔrɔ iriba bɛ banki la sisan, e ka nafolo bɛ banki kɔnɔ, u ye dɔ fara a kan, e yɛrɛ b'a dɔn co fana ko iriba de don, a haramuyara i ka dɔrɔmɛ kelen t'a la. I ka nafolo jɛ ta, min farala kan i ta tɛ, a t'u bolo, u b'a kɛ min ye u k'a kɛ, e ta tɛ. Nin ye fɔlɔ ye. A filanan, e taara i ka wari ta banki la, u ye intérêt fara a kan, e t'a dɔn, i y'a du yɛrɛ, i ka nafolo intérêt min farala kan i y'a bɛɛ dun, mais e t'a dɔn ko iriba don. Kɔfɛ i y'a baro bɛɛ dɔw ye, a i ko ne ka nafolo tun bɛ banki la, n taara ta, u ye nin hakɛ fara kan, ne kɔni y'a bɛɛ dun. Ee, a ko karisa, o ye iriba ye koyi. Ee, ko iriba don koyi. A ko ne tun t'a dɔn ko iriba don. Wala huma salafa, e ye min dɔn a sagili t'i kan, i tun t'a dɔn de, i tuubi dɔrɔn i ka bɔ a la, siɲɛ wɛrɛ i kana fɛn kɛ. Mais e ye min dun, iriba min dun, k'a sɔrɔ i tun t'a dɔn ko iriba don, a dagara i ye, foyi t'i la. Nin tɛ fila ye wa? Sabanan, e taara fɛn ta, i ka nafolo ta banki la, i ye intérêt fara kan, e tun t'a dɔn iriba don, mais a ma dun dɛ. I n'a nana dɔ ma, a i ko karisa, ne ma nin faamu dɛ. Ɛ, ne ye n ka wari de bila banki la 1,000,000, sisan n y'a sɔrɔ u ye 20,000 fara kan, ne fana ye 1,1 million de bila yen, i ye 20,000 fara kan. A ko o ye riba de, 20,000 ye riba de, i m'a dun fɔlɔ dɛ. A ko 20,000 ye riba de. Bon, dɔnnikɛbaw ko nin yɔrɔ de a takallusu minnu nin de don yɔrɔ la i ka kisa la. A taara a ma dun fɔlɔ, a dɔnna ko riba don, i yɛrɛ ɲini nin de la, i k'a di fantan dɔ ma, i b'o i k'a dɔn hɛrɛ ko de ma, e kana dun. Wala o ye de e y'a ta, e tun t'a dɔn, mais sani k'a dɔn fana i nana dɔn ko riba don, i tɛ nin segin ka taa banki la. Donc i bɛ nin de don yɔrɔ la, hɛrɛ yɔrɔ dɔ la, e ka kisa ma. Ni lahala saba de don. An b'a ye dɔw la ni nafolo sugu kelen na, u bɛ dɔw bila ka taa hiji walima sunkalo filɛ nin ye, u b'a bila ka taa umura la. Bon, ko an b'a ye ko ni nafolo sugu u bɛ dɔw bila ka taa hiji la n'a ye, u bɛ alimura o hari suro a vocal privé nana n yɛrɛ ma, dɔ ko ko ale ye a ka wari bɔ banque la, k'o ye intérêt fara kan, ko ale b'a fɛ intérêt ka fara ba ka hiji wari ko bɛ cogo di, ko a tɛ bɛn dɛ, kana fara kan, haramu don, nafolo haramuyalen de don. Mais dɔnnikɛbaw ka kuma salen, ni mɔgɔ taara hiju kɛ ni nafolo haramuyalen ye, i taara alimura kɛ ni nafolo haramuyalen don, nafolo in haramu junubu de b'i kan, mais hiju in kɔni sahara, alimura sahara, parce que ko nafolo in fana dɔrɔn tɛ hiju ye. N'i taara hiju la, hiju ka kow dɔ bɛ yen, olu tɛ kɛ ni nafolo in dɔrɔn ye, nafolo in kɔni kɛra sababu k'i lase, mais hiju tɔ dɔ bɛ yen, ŋaniya kow de don ani farikolo kow de don. Ani fana tuma min ciden ye hiju tiɲɛfɛnw fɔ, ka saratiw fɔ, minnu bɛ hiju tiɲɛw fɔra, nafolo haramuyalen ma f'u kɔnɔ. I kɔni ye hiji kɛ ni nafolo haramuyalen, hiju baraji nagasira, haju mabururu tɛ, parce que haju mabururu a ka kan ni nafolo halala ye. I ka hiju tɛ kɛ haju mabururu ye, hiju ɲuman ye dɛ, hiju nagasilen de don, i ye junubu kɛ hiju min na, mais hiju in kɔni farida binna ka bɔ i kan na sahara. A lajɛnatu dayima le ye nin de jaabi, Ibn Usaymin ye nin de jaabi, Seku Sali Fawzani min ye Ibn Bazi, dɔnnikɛbaw b'a ka hiju kɔni wa sahara, alimura sahara, nafolo in de junubu b'i la. Tawafu laban cogo di? Bon, nin ye ɲininkali min nata a ma jɛya kosɛbɛ. Ko dɔ ko ale taara alimura la, mais sani ale ka tawafu laban kɛ, ko ale ka kalobɔ nana la. Yala alimura ani hiju de ou bien alimura dɔrɔn don, an t'a dɔn. N'a y'a sɔrɔ e taara alimura de la, hiju wagati tɛ, i taara alimura de kɛ dɔrɔn ko i bɛ sagin o, e ye naamu ta, an n'ale Maka dɔrɔn, sani e ka alimura ka tawafu kɛ, kalobɔ nali la, i bɛ sigi Maka de i n'i ka naamu finiw. N'i sɛnɛyara wagati min, i bɛ alikaba tawafu k'i ka alimura dafa. N'i sɛnɛyara, i bɛ alikaba tawafu k'i ka alimura dafa. Bon, Sɛkulu Islam Bun Tɛmɛ ko nin yɔrɔ la, n'a y'a sɔrɔ e taara jamakulu min nɔfɛ, aw bɔra jamana janw na komi Mali, a ka sagi wagati fana a bi o la, délai de b'a la. Ni e ko i k'a ka kalobɔ ban ni ka sɛnɛyali kɔnɔ, e ka délai a bɛ tɛmɛ. Aw taara avion min na, a bɛ na. Ni e fana taara tora Maka, e ka avion wɛrɛ sɔrɔ ko i bɛ n'i ka jamana kɔnɔ, a ka gɛlɛn. I taara jama min nɔfɛ, n'olu nana ka e tɔ ye ko fo i ka sɛnɛya ka tawafu kɛ, u bɛ na k'i tɔ. Bon, nacogo wɛrɛ fana tɛ e bolo, agence tɛ e nati. Ni jama nana ka e tɔ, u tɛ se ka e kɛlɛ nati, e bɛ to ye de, kow bɛ gɛlɛya i kan. Sɛku Sila Bun Tɛmɛ ko nin cogo la, a ko min bɛ joli min na i tawafutɔ, ni joli tɛ bɔ ka haramu nɔgɔ, komi misali la kusiw n'a ɲɔgɔnna, i b'o kɛ ka joli min na k'i ka tawafu kɛ ka bɔ. Nin ye darura ye. Bun Tɛmɛ bɛ nin fɔ nin sugu. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ni e ko e ka to Maka fo i ka sɛnɛya k'i ka alimura tawafu kɛ, i taara jama min na, u bɛ sagi k'i to ye, e fana tɛ se ka na, cogo wɛrɛ tɛ e bolo ko e bɛ n'i ka jamana la, o la n'u y'u e to ye, a ko nin sugu la, e bɛ se ka fɛn kɛ min bɛ joli min na k'i ka tawafu kɛ ka na. Nin ye darura ye, nin ye ni alimura dɔrɔn don. Mais n'a y'a sɔrɔ komi minnu bɛ taa hiju kalo de la, hiju wagati de don, a taara n ka alimura kɛ, ni n ka alimura kɛ, alimura tawafu kɛra, alimura banna, an bɛ to Maka ni ɛwa lahiya kantigɛ, ni hiju kalo jɔra, hiju tile ɛwa kalo tile seginna, an na naamu ta ni hiju fana ye. E taara o cogo de la, mais tuma min aw ye naamu ta miqati la ka na Maka dɔrɔn, e m'i ka alimura tawafu kɛ, kalobɔ y'i sɔrɔ nin na. Sisan i b'a hiju in ŋaniya don alimura kɔnɔ de, i bɛ kɛ inkiranu tigi ye, komi an b'a setu ye min kɛ ciden ka hiju laban. U ye naamu ta ni alimura de, mais u nana ɛwa Maka dɔrɔn, an b'a setu donna kalobɔ la sani a ka alimura tawafu kɛ. Ciden nana a la, a bɛ kasi, a ko mun don? A ko la ala kalobɔ de y'i sɔrɔ de. A ko nin bɛ adamaden denmuso bɛɛ sɔrɔ. Bon, sisan e ka hiju ŋaniya ka fara alimura kan, e bɛ kɛ inkiranutigi ye. An bayisu kɛra inkiranutigi ye. O sani hiju wagati a sɛnɛyara, donc ale y'a ka ɛwa alimura tawa, ale ye ɛwa a ka alimura tawafu ni hiju tawafu bɛɛ kɛ kelen ye. Maana ale kɛra inkiranutigi ye sisan, a bɛ komi ale ma alimura kɛ a dama. Donc o de y'a to tuma min hiju banna, an b'a setu ko ciden ma i ka musow bɛɛ, parce que o hiju laban ciden n'a ka muso bɛɛ de taara ɲɔgɔn fɛ. A ko i ka musow tɔ ni alimura ni hiju bɛ sagi, ne ni hiju dɔrɔn bɛ sagi, ne ma damana alimura kɛ a dama. O de y'a to ciden ko an b'a setu bɛ ɛba balimakɛ ma, Abdurahmani ibn Abi Bakari, a ko a ka n b'a setu ta a ka taa Tɛnɛim, a fana ka alimura ta, a ka alimura kɛ, u kana u bɛ o Tɛnɛimi de misiri filɛ ka jɔ yen, n'o b'a fɔ Masjid Ayisa. Mɔgɔ minnu bɛ Maka, n'u bɛ to ka taa yen ka taa alimura ta yen. Wala nin tigi, n'a y'a sɔrɔ hiju wagati dɔ aw taara hiju de kama, e ye naamu ta ni alimura ye, mais e m'i ka alimura tawafu kɛ, e donna kalobɔ la, donc e bɛ hiju ŋaniya k'a dɔn ka fara alimura kan de. Sisan e bɛ kɛ inkiranutigi de. Donc hiji wagati o b'a sɔrɔ e sɛnɛyara. Donc i bɛ wa hiju tawafu kɛ, a bɛ komi e ye hiju don alimura la kaban. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.